Ok. Ok. Salam alaikum, ambalma malium. Amaw fo kaw barkada abalma kena u denger do amara sila jury chercheur. Noga soro aw be yan ma ɲini aw fɛ a ka a partager u bɛ ka an ka page signalé a bɛ wagati bɔ a y'a a partager a ye cœur bila a ye partager cɛ a ka cœur bila a bɛna don sujet fila ka se saba ma fɔlɔ Macron bɛ ka segin ka Mali menacer a ye menace kan minnu fɔ an bɛna ka na an da don la filanan ye mun de ye Guinée Bissau k'o ka ministre des affaires étrangères k'u bɛ fɛ k'o ci Assimi ma an tɛ jɛn n'a ye a ka na an bɛna tila k'an da don la a bɛ n'ale ka na ci min fɔ Assimi ye o tɛmɛlen kɔ an ka sujet sabanan mandat d'arrêt dara mɔgɔ caman ka mɔgɔ minnu ye faso nafolo dun an b'a fɔ ye politicien caman ba de sirannen bɛ an bɛna tila ka n'an da don la mandat d'arrêt a confirmera a dalen bɛ mɔgɔ minnu kan an bɛna u ɲɛfɔ a ko kɛra kɛcogo jumɛn na jumɛn ni jumɛn de don an bɛna ka na an da don o fana la donc a ɲininen don aw fɛ a ka partage fanga bonya a ye cœur envoyé a ye partage a ye o fanga bonya voilà a ka cœur caman bila sɔni an bɛ don a la sisan an ka sujet kɔnɔna la donc nin yɔrɔ la an bɛ an ka sirifukɛ fo Cheikh Tiyami Ayidara kabako fura tigi ale y'a sɔrɔ kabako fura la fura min n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi rɛndimi kɔdimi fasadimi sirifukɛ ka numéro ye 78 03 03 78 03 03 o tɛmɛlen kɔ k'an ka belebele fo Seku Lasana Kanɛ belebele dalen bɛ Segu a ye baara min kɛ i bɛ ka tagali la ka se bi ma folen don a ŋunana don min na Mali bɛɛ y'a ŋunan mɛn i bɛ ka ma tile fila k'o kɔfɛ wa k'a ɲini a fɛ halisa Lasana Kanɛ a ka continuer ka dugawu kɛ jamana in ye Buya Ayidara ka continuer ka dugawu kɛ jamana in ye Sufi Bilali Usmane Sherif Madani Ayidara o tɛmɛlen kɔ an ka Segu karamɔgɔ n'a dɔnnibagaw olu minnu tɛ sɛgɛn u t'a dabila u bɛ dugawu la est-ce que i y'a faamu malidenw ye pour que Mali bɛ se ka basigi u fana ka foli bɛ ani Mali karamɔgɔ n'a dɔnnibaga bɛɛ o tɛmɛlen kɔ an ka foli bɛ se le politologue ma n'o ye Segu Tunkara a bɛ faso jɔn min na a bɛ baara min na a folen don a n'a ɲɔgɔnna caman an tɛna se ka bɛɛ ta tɔgɔ ma donc n b'a ɲini aw fɛ a ye partage caya halisa partage tɛ ka yɛlɛ a ye cœur envoyé ka cœur envoyé a ye cœur envoyé en même temps nouvelle duman dɔw bɛ armée ka côté la an tɛna n da don o la an b'a to armée ko ye fɛn dɔ ye i b'a to n'u ye min yira don min i bɛ sɔrɔ k'i da don o la ka o commenter sinon an ka dugawu kɛ ni Ala ni kira sɔnna il y a de très bonnes nouvelles en attente donc voilà an bɛ se ka o fana da aw tulo kan voilà donc an bɛ ka aw kɔnɔ voilà ok malidenw an b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ ni aw denkɛ don toujours Amara Sila jury chercheur an ye Emmanuel Macron ka kumaw mɛn Macron sigira tuguni a bɛ ka Mali menacer an kana siran mɛn an ka menace ta au sérieux menace an ka labɛn an bɛ fɛɛrɛ jumɛn kɛ ka menace contrecarrer ni tubabu bɛ ko o ko fɔ i b'a sɔrɔ a bɛ ka fɛɛrɛ jugu ni dabali jugu dɔw tigɛ ji jukɔrɔ a kɛra Macron kɔnɔ ko Mali y'ale ta de a kɛra Macron kɔnɔ ko Mali y'a ka propriété privée de Emmanuel Macron de ko Mali kɔnɔ yan n'i y'a ta k'a lajɛ ko ale tɛ se k'i sigi ko k'a lajɛ
ko élément mercenaire ou ka Sahel déstabiliser ku tena son bi ko mercenaire ou be ka Sahel déstabiliser n'a fora ko mercenaire ou be ka Sahel déstabiliser a kame joma amada omare kati sigi ko mercenaire ou ka Sahel déstabiliser ko kerengere ne ala tuguni kati ni sigi ko groupe Wagner ataka Mali armée era forêt ko groupe Wagner nyete abe prétexte de ñini na o be ka prétexte de ñini pour que ka intervention ya Mali konna la ay vidéo mi a partager o be ka prétexte de ñini ka intervention ke Mali konna la pour que we libi détruire chom na o ka se kana Mali détruire ko ata permet mercenaire ou kana Mali ke usagoye ka ta permet ko mercenaire ou kana population civile faga ka ta permet ko flaw ka faga Mali konna la ku be ka flaw faga Mali konna la inyata français be ka génocide de préparer iba kalama ku Rwanda chini chogo de la kata shia do la ele ou be kata galon tege ko shia do ko kojugu be ka ke shia do la est-ce ya fum ou be ko shia do jatelente abaka kla ki basé ko ina fo ko Nations Unies nga rapport ou ya fo chogo mina Mali do ko Nations Unies nga rapport ou ya fo chogo mina ko population civile be ka faga ko ambaka baga flaw ma kambeka baga flaw ma ko donc ku tena jenaye ka responsable ko ku puni est-ce que abeka kuma ime ka responsable abeka ni fo Guinée Bissau chenya na o CEDEAO responsable nyemo de ko il faut que ko mo munu meka ni barake ko ka responsable puni yan ninche Espagne ministre des affaires étrangères fena kweni ma kelen fo kutna son population civile ka faka ukna son ko terroriste ou comme Mali ke usagoye est-ce qu'il y a comme ko une intervention de l'OTAN n'est pas à exclure donc Emmanuel Macron me ka ni minfo avec un langage de préparer ou avec un élément de préparer avec un essayer que africain ne la monter si ça couchou ou bla Mali là surtout CEDEAO ni OTAN convention de signer o convention ba ira ka fo ko OTAN se kana CEDEAO jamana kono ka CEDEAO jamana de me pour sécuriser Macron niaye avec Wagner ay Wagner ta togoma ka klaka Peru ta togoma c'est ça on va ñini Assimi fait ka ñini Choguel fait fla association munu me Mali konna la fla association munu me Mali kono aka olu wole rapidement anu ka ñoye en même temps olu ka boka déclaration doké ka ira ka fo ko fla o te ka faga Mali konna la ka ira ka fo ko Mali état Koutega biflauka. En même temps, Malika français, ambassadeur convoqué. Ou ambassadeur qui a 10 ans. Ou est chargé d'affaires, même blakana Mali konala. Chargé d'affaires, Malika genga sige oufi. Malika français, chargé d'affaires, même bien. Ambassade de France là. On a convoqué qu'à gué ou sige français. Parce qu'à mega c'est hors d'oma. Malika a une relation diplomatique belle coupée en français. Tchalala. En cas de barajuru tigeka bo en français. Tchalala. Anga sira ba to ani France be ñogon soro anga sira be blaka sira be la écarté anga barake est-ce qu'il y a famu ni an yere anga njigida an yere kan akele ngani fo aya fo est-ce qu'il y a famu kene minga o CEDEAO ka kene de donc abega fo ko risu be ka mercenaire de blakana kabra fora est-ce qu'il y a famu ko risu be na enfeya pour que ka risu to tien ou be groupe Wagner de Tofot, ma be ko Wagner Mali klekele a fouillé. Mali klekele ma délicat fort, ko Wagner be Mali là. Le Mali traite d'état à état, Mali ni état ou de va traiter, Mali ni Russie ne va pas traiter. Mali ni Poutine ne va pas traiter d'état à état. Aw ni ala ni krache ni Wagner bea. Mali kume o minansro. Aw de la société privée de sécurité. A de la ko ye. Oga hélicoptère ferré, oga avion ferré, oga radar ferré. Kabri ye ba do ko tiente, e ba don ka foko risu yere de beya. Wa an yere information fe be so. Risi soldat yere de beya Wagner qui a risi soldat de beya. Donc Malika Franci chargé d'affaires, anga wole ka yinga dalakana. Na e Wagner ya nyela, akana na prévu, na mana na prévu anga genga bo anga jamana la foka wulushu ka bla no fe. Anga gen ka France ambassadeur ka est-ce qu'il y a un France chargé d'ambassade France ambassade la chargé d'affaires ka fane renvoyer ka ta french donc era de an sega mo shi musala tuguni ame wakati mo konnala
o de sen fɛ k'a ɲini an ka autorités fɛ nin kɛnɛ in kan ani Guinée Bissau président de tun bɛ yen Guinée Bissau président o de y'i kanto ko ka force dɔ bila Mali kɔnɔna la ko ka force dɔ bila sur place ko force min bɛ coup d'état kɛlaw kɛlɛ Afrique yan mais a m'a fɔ ko ka force bila sur place force min bɛ mɔgɔ minnu bɛ ka troisième mandat kɛ président minnu bɛ ka troisième mandat kɛ u m'a fɔ ko ka force sigi dɛ force min bɛ o kɛlɛ troisième mandat kɛlɛlaw troisième mandat minnu ni président minnu bɛ k'o kɛ u m'a fɔ ka force sigi pour que ka o président kɛlɛ mais ko ka force sigi ko ka coup d'état kɛlaw kɛlɛ aw ni ala cɛ président min bɛ troisième mandat ka o kɛ k'i ban k'i ka constitution respecté ka na ni troisième mandat ye k'i ka jamana bila a feu et à sang force tɛ sigi olu tigilamɔgɔw kama dɛ mais lorsque jamana gestion man ɲa armée firila armée b'a nun kan armée dɛsɛra sarasiw mana coup d'état kɛ ka jamana redresser n'olu bɛ ka bɔ faransi ka mara kɔnɔ u bɛ sɔrɔ ka na ko ka force bila ko ka olu bagabaga u ka force ka continuer a sigili la mais n kɔni bɛ min dɔn cɛ o cɛ y'i kɔrɔ cɛ o cɛ y'a kɔrɔbɔ k'i bɛ force bila ka na Mali armée kama a bɛɛ n'ala cɛ y'i ka sarasiw di fagali le ma i y'u di dajili le ma an bɛ fɛn da terrorisiw kan an bɛ ko yira olu la an ma deli ka min da terrorisiw kan l'armée malienne est une référence dans la sous-région actuellement Mali bɛ ka kɛ puissance yɛrɛ de Maliens bɛna fɛn dɔ ye ala tɛna mɛn l'armée malienne est en train de devenir une puissance wa an bɛ ka imposer e m'a ye armée malienne bɔlen G5 Sahel la G5 Sahel mɔgɔw kulela Niger président kulela ko ni Mali bɔra ko ye ko bannen Tchad ko ni Mali ye G5 Sahel bila ko banna donc i b'a ye Guinée Bissau président a ye nin kuma fɔ k'u bɛna o force bila en attente k'u bɛn'u teliya fɛnɛ ko k'ale b'a ka ministre des affaires étrangères ci ka na Assimi ma a k'a ka position clarifier a k'a fɔ a ye élection koɲɛ a bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na a bɛ kɛ ou bien a tɛ kɛ pour que Assimi k'i teliya ka élection kɛ k'a menacer Macron ɲɛna anw ka tila ka sɔn ministre des affaires étrangères kelen ka na Mali kɔnɔ o ka tila ka na k'a bɛ Assimi menacer n'o kɛra kɔnɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ c'est-à-dire c'est comme u jɔra Mali fɛ ko la de c'est comme u ma chier an tɔn na ni Assimi sɔnna ka ministre des affaires étrangères k'a reçoit Mali kɔnɔ a bɛ kɛ ko anw de siranna est-ce que y'a faamu CEDEAO ɲɛ donc n bɛ min fɔ Assimi ye a ye nin fɔ a ye ko ministre des affaires étrangères min ni président ye Guinée Bissau président Embalo k'a ko k'a bɛ ministre des affaires étrangères bila ka na Mali kɔnɔ ko Assimi kana reçoit bi a kana reçoit sini ko n'a reçoit o kɔrɔ a bɛ k'an ka souveraineté bafoué ko Assimi kana sɔn ka Guinée Bissau ministre des affaires étrangères parce que a ye kuma min fɔ a y'a fɔ menace kan de la a ye kuma min fɔ a y'a fɔ bagabaga kan de la a ye kuma min fɔ c'est comme ni Assimi ma sɔn a ta ma o bɛ force bila ka na Assimi kama o bɛ k'o de ɲɛfɔ ministre a kana sɔn an kana sɔn ministre sen ka cu a maliden si kana sɔn Guinée Bissau ministre des affaires étrangères a sen ka cu Mali kɔnɔna la yan Assimi ka nɔti dɔ bɔ est-ce que y'a faamu a ka correspondance dɔ adressé Guinée Bissau président na k'a f'u ye k'u ka ministre des affaires étrangères a ka t'u fɛ k'a kana se Mali kɔnɔ an t'a reçoit nin ka kɛ sababu ye profiter ka nin kɛ sababu ye Guinée Bissau u da ka bɔ Mali problème na ka Guinée Bissau ka exclure aw ni ala ni kira cɛ Guinée Bissau yɛrɛ n'i ko i bɛ kuma jamana min ma de tout le temps Guinée Bissau n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye tuma bɛɛ histoire de trafic de drogue kow de bɛ yen histoire de trafic de drogue kow de bɛ yen i b'a ye tuma bɛɛ coup d'état de bɛ yen renversement de bɛ yen hali Guinée Bissau président b'a kalama ko CEDEAO de bɛ k'a protéger e bɛ ka nin fɔ CEDEAO de kɛlen bɛ ka e yɛrɛ protéger e yɛrɛ ka sarasiw tɛ ka e protéger e bɛ force bila ka na e yɛrɛ ka sarasiw tɛ ka e protéger CEDEAO sarasiw de bɛ ka e protéger e ni ala cɛ e bɛna k'e bɛna ni manamanakan fɔ a ma Assimi an sɔnnen d'u ye an dalen d'u la c'est à dire communiqué dɔ kɛ Job bi kana tɛmɛ ni Job ma communiqué dɔ kɛ an ka Macron an ka jaabi an ka fɔ a ye ko fila tɛ ka faga Mali la Faransi u ka chargé d'affaires min bɛ an ka gɛn ka segin ka taa Faransi n'u ye Mali respecté wagati min na n'u y'a dɔn ko fila tɛ ka faga Mali la wagati min na chargé d'affaires bɛ se ka na Guinée Bissau ministre des affaires étrangères u ko k'u bɛna min ci ko ka na Assimi bagabaga ka pression kɛ Assimi kan k'a k'i teliya ka élection kɛ ka fanga randi ko sinon k'u bɛ force bila ka na ko Assimi kana reçoit bi a kana reçoit sini ni Assimi y'a reçoit
au kɔrɔ de CEDEAO b'a miiri k'an bɛ ka sira u ɲɛ France b'a miiri k'u ye force ko min fɔ force en attente ni ko an bɛ ka sira u ɲɛ n'a t'u kɔnɔ force en attente tɛ dɛ u ka diɲɛ bɛɛ kɛ force ye k'u b'u bila ka na Mali kama u bɛna an jɔlen sɔrɔ u bɛna an déterminer sɔrɔ n ko Américains dɛsɛra Vietnam na Américains n'u ka ni arme ba u taara Vietnam u dɛsɛra u ye échec ta hali sini u tɛ sɔn ka baro bɔ est-ce qu'il y a faamu Américains ont défaite à Vietnam face à la détermination du peuple vietnamien. Ou tara Vietnam, où il y a le peuple déterminé les plus qu'à l'armée. Américains ont boulé au Vietnam, comment il a fait? Est-ce que vous voyez? Ou en Mali, peuple qui détermination mais télé. Autant que c'est en gros quoi. Mais même une fois qu'on a tabali, Kobe Kola, en reka ou barao ferret, mesure d'obéanga au barao ferret, Kobe Kola asimingi telia. De un, anga lajɛ ka bɔ CEDEAO la n'an bɔra CEDEAO la a bɛ perte min don an kun a bɛ bɛn musaka min ma par exemple n'i bɛ bɔ institution na a bɛ se ka perte financière dɔw don i kun Mali ka perte financière calculer an ka taa dɛmɛ ɲini Chine fɛ chinois kana an dɛmɛ est-ce qu'il y a faamu u kana an dɛmɛ wari la Chine bɛ se ka 5 ans Mali mago bɛ min na 5 ans san 5 an ka fonctionnaires sara an ka équipement Chine bɛ se ka wari bɛɛ juru don Mali la Russie bɛ se ka wari bɛɛ juru don Mali la ka chinois wele k'u kana an dɛmɛ ka office du Niger a bɛ se ka exploiter cogo min na Mali u ka n'u ka savoir faire u ka expérience kana Mali sɛnɛkɛlaw former an ka office du Niger exploiter pour que baloko kana gɛlɛya Mali kɔnɔna la yan an ka o mesure ta joona an ka labɛn crypto-monnaie n'o ye monnaie virtuelle ye o monnaie création ka teli ni CFA ye il faut plus que Mali ka sɔn CFA ka imprimer tuguni il faut que an ka o dabila CFA imprimé il va falloir que comme Malika au dabla angana son tuguni CFA la CFA duni angana son oma tuguni il va falloir ni CFA sari kanga monnaie kura créer no smara anyekoro monnaie virtuelle be WeChat be chine et c'est abamu et crypto monnaie obe yoro ina Centrafrique oye yoro Orange Money bi na kadi be sani bade gani Orange Money war de be kika kon konna la dro ni tay mo be fen fen na masal le muruba akera sugaro esi ya famu war mi mi ka kon konna la ibiga war chiffre de bo esi ya famu fere fentigi ibiga war chiffre bo ko ka fere fentigi fene ka compte konna la donc abe aga fere fenta ka dima o création ga teli wa iba no créera au système bancaire échappé parce que système bancaire là ni a yo ba fo ku ba nga waru mena o ba nga waru bloqué parce que war be na système bancaire de fait ni mali aka sani fere do ke iba français be monnaie imprimer monnaie na UEMOA la e ma no UEMOA robinet ka be je anga il faut plus que o ke anga le ka plani fere o plani méthode don pour que quand yere takabo nunu nga join ngono ko ni organisation criminelle ko nala est-ce que vous voyez donc anga ntilia asimenga constitution suspend déjà amna le constitution kurasi Constitution Kourabenale, au baladam là, Asimenga Korole suspend, on a plus de temps à perdre. Tant d'amboulot tourning à perdu. Asimenga Constitution Korole, aga suspend, anga barakeni chartier. Chartier te parti politique nous nous reconnaît à Tefanga Douma. Constitution Kouramimena, parti politique créé ta kana teme flas tabaga, parti bamoume, anga benchika, erega, flengolonchika, trakolonchi. Ne asime Constitution suspend ça, ou parti politique chilien néo d'office. Parce que parti politique est-ce qu'il y a bon charia mu bolo ga création na o yanga constitution ne no tenga ba parti politique nous bega existence be da kéré fo wakati mina est-ce qu'il y a bon ni constitution kura nana abena lay o bena hakem di parti politique ma parce que nango ngamena na constitution kura yelema kanu parti politique nous toy français bi ni basé nous ne ka ibina ya tena mais ni parti politique nous mena boga manifestation nge o ya kera Guinée o bena boga manifestation nge o bena boga fanga provoquer nous e fanga provoquer c'est ça ala kan kisi incident do manake Macron nous profiter la ko civilu be ka sa Mali konnala o civilu be ka sa o yani o ka fo vous voyez da sa ko fo o ka dabla Mali konnala donc ouais, un sujet flané. Amena do un sujet sabana ngono. Sujet sabana. Comme mandat d'arrêt dara Mali politicien noka. Mandat d'arrêt. Ne ma ira que la justice va à 100 à l'heure. Mali justice be barala. Ay critique la fo. Ay juge fo. Ni ora la. Même Mali magistrat. Mali procureur.
Mɔgɔ bɛ est-ce y'a fɔ Mali avocat Mali système judiciaire an b'a mɔgɔ bɛɛ fo parce que baara bɛ ka teliya an mɛnna an bɛ ka ɲini kiiri fɛ quoi kiiri bɛ ka teliya ni politicien caman mɛ dabarabaya ni nɛnbarabaya la a sababu ye de u bɛ ka diversion de kɛ parce que u b'a dɔn fanga min bɛ yen ni fanga in continuera kiiri bɛna kɛ caman de bɛ taa kaso la i bɛna ye a ye frontière datugu dɛ a ye frontière datugu parce que caman bɛna ale boli n'a ma frontière datugu wallahi caman bɛ boli parce que bara mandat d'arrêt internationaux o dara politicien saba ka se 4 ma an bɛna ka na est-ce qu'il y a faamu o tigilamɔgɔw tɔgɔ fɔ un instant Cour suprême an y'a u ka communiqué sɔrɔ un instant donc an ye Cour suprême ka communiqué sɔrɔ est-ce qu'il y a faamu ko Cour suprême procureur ko k'a bɛ Mali informer k'a bɛ malidenw informer est-ce qu'il y a faamu ani diɲɛmɔgɔ ko k'u informer ko enquête dɔ est-ce qu'il y a faamu k'a ka chambre d'instruction n'i y'a ta k'a lajɛ ko ye information judiciaire dɔ dayɛlɛ est-ce qu'il y a faamu k'a ye information judiciaire dɔ dayɛlɛ fɛn jumɛn kan est-ce qu'il y a faamu a bɛ fɔ o de ma ko les faits qualifiés de crime c'est-à-dire crime ye kojuguba de sariya kɔnɔ ko crime ko faux usage de faux c'est-à-dire ko kojugubaw kɛra en même temps ka galon kɛ tiɲɛ ye est-ce qu'il y a faamu faux et usage de faux ka galon yɛlɛma k'a kɛ tiɲɛ ye k'o kɛra Mali kɔnɔna la k'a bɛ ka kiiri dayɛlɛ o fɛnɛ kama est-ce qu'il y a faamu ale ni ko faso nafolo dungo juguya faso nafolo ko o dungo juguya k'a ye kiiri dayɛlɛ o fɛnɛ kama faso nafolo dungo juguya ko kiiri dayɛlɛla o fɛnɛ kama ani ko infraction misɛnninw wɛrɛ ani complicité b'a la infraction misɛnnin wɛrɛ ko fait lié à l'affaire du marché public dit Paramount. C'est-à-dire qu'au marché public n'a dira Paramount, est-ce qu'il y a lequel s'inscrit? C'est-à-dire loi de programmation militaire là. Au war kera kecho jumena. A war dunawa ma dunwa. Est-ce que armée minasrowa ma minasrowa au war tagacho ko information do ko enquête do bena le daele est-ce qu'il y a famu donc enquête bena daele ka ko tien yini ka nyedo mune kera kono est-ce que sera suga war besera a seyoro la wa amase a seyoro la wa parce que 1230 milliards iba e kafo o de bora ko ka do minana minan ko tan duye Mali mine Mali armenia tagala un défaiti do ta ka sababu ke avion ntambulo ka sababu ke blende yanama kuntambulo ka sababu ke minan ko tanya sera suka waru tega se u seyoro la donc ko information judiciaire d'aile là au père cadre qu'on a là ainsi que sur la loi de programme et de sécurité intérieure. Donc, un mandat d'arrêt, mandat d'arrêt international un mandat d'arrêt international lancé depuis le 25 juin 2022. Donc, quand elle lancera Mouromoun Toro Kama. Mandat d'arrêt lancera Mouromoun Kama. Maintenant, ou Toro Fo. Boubou Sissé, ex-ministre de l'économie et des finances. Ovaïra, Boubou Sissé, c'est-à-dire, we are taught en tant qu'ex-ministre de l'économie et des finances. Donc, à ma taille, il faut Boubou Sissé, premier ministre. À Taradi, en tant que ministre de l'économie et des finances, car ministre de l'économie et des finances, il y a Barala, ou yo yoro de Tara. Donc, Tchema Iber Kouloubali, à l'état, au Tara, ex-ministre de la défense, à l'état Tara au cadre là. Mamadou Igor Djera, ex-ministre de l'économie et des finances, ministre de l'économie et des finances, Koroé. Ko Babaliba, ex-patron, est-ce qu'il y a famou de la BMS SA, donc Olu Tatara, Ola. Donc, il va y avoir Nine Bora et procureur ka bureau Yemgoya Yorola, Cour suprême niveau là, est-ce que vous voyez? Donc, mandat d'arrêt dans les mêmes Naninga et Boubou Sissé, Tchema Hubert Kouloubali, Mamadou Igor Diara, Babaliba, on entend nous présenter. Donc, comme Kiri Kodo, Ahmed Dan Yorola, antena teme nioroka donc ka fo justice be barala bravo mo na folo du faso dun kiri ka wili kun no mena kiri ka teme na ka bare wa me kiri ko ame kiri soutenir ni ala